الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله كرم محمد بسم الله لكرة لبيك اللهم لبيك الكرا فاتقما bien ne kaba ko ida aywa an tarik alakira tarike fana bakkarini tiɲɛna alakira o n'o dalen bɛ Maka Madina nam ni fini kaba ko ida ne kaba ko aywa tabarakallah un trio ni ye tɔgɔ ninnu ta k'a lajɛ nam ne Baxi ma tiɲɛ ani Kubayi Allah akbar Kubayi dɛ bakari ba tiɲɛ ko tɛ kɛ gansan ko tɛ kɛ gansan i kana tiɲɛ i tɔgɔma ma tiɲɛ ne n'a cɛ la i kana tiɲɛ ne ni cɛ ale dun b'a tiɲɛ ne sigilen nin ye nin ye an fa de ye ne bɛna mun fɔ ye bi an fa tɔgɔma de sigilen nin n ko bakari n bɛna fɛn kelen de fɔ ye bi bakari man ɲi Allahu akbar Kisuma ni ye modem a ye di de ci a ye hɔn di cira et puis a ye lettre d'a kan ko pour Madoumbia et ses enfants Allahu akbar ayiwa bara wulila bon a ko Madoumbia et ses enfants Allahu akbar ne tun b'a faamu ne hakili e ni de a ko bon Bakari a wele a ko non Madoumbia et ses enfants sont Abdoulaye et Bakari Bakari ko non ko hanam ko ni Abdoulaye ko ni Madoumbia ne ko ni b'a di o kanta n'a ye ka di tanta fɛ e b'a ye ama atawa ama tana après ata abata voilà c'est nga e Bakari ko ni très kodo abata bonne abata ako ni ya bien bagine dumbe de no n'a ka di ta ntafe Bakari mani de voilà bien abata aywa ok ako arvri amara da babu le da bien parce que n'état fait na an b'a tila ɲɔgɔn cɛ bien donc an bɛ Kisuma fana fo karamɔgɔ Madu naam cɛkɔrɔba ye kuma dɔ fɔ ne fɔlɔ ko miiri la ko wari ti caya banni ma o cɛ don ko n'i taara i k'a fɔ i ka karamɔgɔ ye Abdoulaye o cɛ ye dɛ i kana fɔ sa wari tɛ caya banni ma dɛ Allahu akbar Abdoulaye n'i ye fɛn min bila ni ala ye si d'i ma e ye fɛn min bila e b'a ta fɛn tɛ ka fara kan yɔrɔ kɔni don na a bɛ ban dɛ Allahu akbar a bɛ nɔ bɔ kuma tubabu ye kuma dɔ fɔ ko ji n'i b'a tɔn ti fara kan fara min fara kolo min ka gɛlɛn a tɛ kɔtigɛ don a bɛ nɔ bɔ a la Allahu akbar don o don wari bilalen bɛ fɛn tɛ fara kan a tɛ ka labara e bɛ dɔɔnin de t'a la donc e bɛ fɔ a kɔ Allahu akbar a bi ne fana ma fɔ ye n b'a fɔ a ma donc faama fana ti bonya janfa ma fana cɛ ne fana fɔ ye i y'a jaabi i tɔgɔ di faamaya i sigi ni fɛn bɛɛ lajɛlen fɛn bɛɛ b'a la Allahu akbar faamaya fɛn bɛɛ de b'a kɔnɔ ala de b'i kisi dɔrɔn n'o tɛ don ko don janfa bɛ siri ma Allahu akbar janfa bɛ siri ma hali dutigi kɛ i yɛrɛ de bɛ ka maradenw i bɛ janfa san dɔw jamana yɛrɛ mana kalifa i la yɛrɛ baarakɛyɔrɔ mana kalifa i la jamana mana d'i ma i sigi ni janfa ye don o don fɛn bɛ ɲɛgɛn b'a kɔ kan nka adamaden ɲɛgɛn b'a ta tabarikala musokɔrɔba dɔ kɔrɔ a ko bɛnbɛn laban ye janfa ye bɛnbɛn ko laban ye janfa ye Segu sigilen bɛ yan parce que i dun ka an bilasira nin na dɛ kɔni parce que n'i ye nin fɔ Segu ka kɔnɔ na kɛ kojugu ko ye an ye nin mɛn ko Segu sigilen janfa kan Segu non dan tɛ kunnadi ma dɛ kunnadi k'a la donc o ye tiɲɛ ye tiɲɛ ko bɛnbɛn laban ye janfa ye bɛnbɛn aw bɛ kɔni laban janfa ye dɛ Abdoulaye an mɔgɔ naani mɔgɔ tɔw ka kɛ sisan e ni ne bɛ taa ɲɔgɔn ye kɛ e ni dɔwɛrɛ bɛ taa ɲɔgɔn ye kɛ dɔwɛrɛ bɛ taa ɲɔgɔn ye kɛ aw tɛ ka sigi ka kuma ɲɔgɔn fɛ yɔrɔnin kelen yɔrɔ janfa kɔni bɛ yen parce que t'o la Allahu akbar bisimila ka bɔ ne ka Abdoulaye an b'an ka awuzu bilahi mina shaitani rajim bisimilahi rahmani rahim bi ye alamisa ye masikalo tile 11 sanba 2021 Abdoulaye an sera yɛrɛ la ala k'an tile hɛrɛ la info b'an bolo an b'a daminɛ l'histoire la faso yɛrɛ ka fasiri faso kuma jɔkuma b'a la wa jɔkuma b'a la yɔrɔ jamana an ka kɔrɔn ani Mopti mara olu dɛsɛlen bɛ cɛmancɛ ni kɔrɔn cɛmancɛ ni kɔrɔn dɔ ka kalan dɔ ka bilen dɔ ka kalan dɔ ka bilen a b'o bɛɛ ye kala ye lafiya doni da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'olu dɛsɛra ka o sɔrɔ a bɛ komi ministre Wage ani Yusu Toloba
donc kamalenw ka ɲɛma k'u bɛ fɛ ka bɛn kelen kan u ye hakili jagabɔ kɛ hakiliw bɛ ka gɛrɛ ɲɔgɔn na min ye sɔngɔjigi ye sa an mago bɛ fɛn minnu na bi min tɛ san sɔngɔ kun fɛ ka d'a kan faamaw y'a kunbɛn kabini a man kuma na dɛ a fɔra n'a kɛra o tɛ kelen a gouvernement ye min sɔrɔ a ye dantigɛlikɛw la walasa min ye an yɛrɛ ka sɛnɛfɛnw ye sɛnɛfɛn minnu ni olu lajɛra ji ɲɛma donnen na an bɛ se ka nafa sɔrɔ la cogo min na kɛrɛnkɛrɛn waati yɛlɛma yɛrɛ bolo ma yɔrɔ sɛnɛfɛn bɛɛ man ka kɛ fo dɔw kɛ dan a kɛ dan kalo kelen kalo fila dɔrɔn a kɛ se ka kan waati yɛlɛma yɛrɛ ma mali kan ka don o yɛlɛma donda fɛ o kumaw bɛ yan nɔ Ablaye desɔrɔ in fɔ Ablaye kɛrɛfɛ nouvelle ɲuman b'a la wa nouvelle ɲuman min mana k'a la n'i ye jate minɛ an ka jamana u y'a yira k'a fɔ ko dɔw bɛ yen n'a fɔra faso Maliba a kun kan a bɛ mɔgɔ gan i kamana la maa 300 ani 440 ani 6 ani 864 ani 4 olu de ye u yɛrɛ sigiyɔrɔ bila an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ u taa jamana wɛrɛ kɔnɔ dɛ déplacé interne k'i sigiyɔrɔ bila Mali yɛrɛ kɔnɔ ka bɔ Tɔnbukutu ka na Gao ka bɔ Moti ka na Bamakɔ yɛrɛ faso i yɛrɛ fa jamana yɛrɛ kɔnɔ a ka don k'i sigiyɔrɔ bila ka taa yɔrɔ wɛrɛ yɔrɔ tɛ ɲuman ye o tɛ hɛrɛ ye commission mouvement min bɛ population tɔgɔ la ale de ka sɛgɛsɛgɛli bɔra ni nin lahalaya in ye sɛgɛsɛgɛli min n'o bɛ jate san 2020 sɛgɛsɛgɛli ma o ye tiɲɛ ye ɲuman tɛ conseil des ministres min kɛra kunun ko jɔyɔrɔ fana cɛ caman di dira dɛ o la Sine Dambele ale kɛra chef de l'exécutif régional ye Sikaso mara la ayiwa donc a kɛra gouverneur voilà Ablaye min ye sida kɛlɛli ye sida coronavirus o tun a dun bɛ yen dɛ a fana nka a kɛbagaw a kɔlɔsibagaw olu halisa olu fana m'u bolo jigin dɛ o y'o USAID a ye minɛnw di fangabo ma n'u ye sini bɛ kɛnɛya ko ma an ka jamana kɔnɔ a bɛ se k'i jɔ a jɔyɔrɔ la sida kɛlɛli in kuma la cogo min walasa minisiri min ye sini bɛ an ka jagoko ma Aruna Ɲang a kɛ gouvernement sigilen kɔ gouvernement kɛlen ka ɲɔgɔn ye kɛ tuma conseil des ministres bɔlen ko jaabi ni jamanadenw mago bɔ la teliya la sɔngɔ yɛlɛn a ye hakili to o la u ye fɛɛrɛ dɔw tigɛ min ye bere rouge maa 21 nouvelle rouge ka kuma na olu fali ko n'a kɛra sababu yɛrɛ Amadu Aya n'a ka jama minnu jarakilen don ni u ka kube a kɛra ka tila ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ don bɔra kun kan ka kɛ wa u y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ a yɛrɛ ka sɔrɔ donnikɛlaw ko yɛlɛma min donna kube tigilamaw jɔyɔrɔw la ko o na kɛ ko senna sumani ye ka a bila don wɛrɛ la nka bi bɛɛ bi y'a dɔgɔ duman ye ala ka yira na ni ko bɔ cogo la burufiyɛ man ka file fiyɛ sa Allahu akbar cogo di burufiyɛ man ka file ko tɛ ko sa o ni ko de ko ye kuma de ye nin ayiwa awɔ Soleil Hebdo kuma na dɔgɔkun tile a tile janya tile min na diya tɔgɔ ye kaw jim ko ni garange cɛmancɛ fanga garange mamun kura ye dɛ ko tɛ yan an bɛ garange mamun dɔn muru jeli ye dɛ jeli faama kun don dɛ jeli hɔrɔn faamaw kun b'a to a ta la dɛ Ablaye a kun bɛ dɔn ko se kun ale tun ye jeli yɛrɛ ko bi transition garange mamun bɛ fɛ ka kɛ kaw jim ye Allahu akbar o mana bɔ yen sa M5RP ko u bɛ fɛ ka kɔrɔma u ye baara kɛ ka kɔn don bɛ bi ɲɛ mɔgɔw y'u dɔn ni turunin min ye k'u bɛ fɛ ka segin a ma nka ka seginni u ka laadala kɔrɔma ko u bɛ fɛ ka gɛlɛya u bolo dɛ ayiwa nin kuma ye Soleil républicain kuma na nin waati in na jateminɛna k'a fɔ min ye Mali yɛrɛ fini ka an ka fini ko k'a don bɛrɛ la anw ye kɔɔri sɛnɛ jamana ye munna anw ka cakɛda minnu bɛ yen n'o ye bayɛlɛma cakɛdaw ye n'olu fana kan ka kɔɔri don bɛrɛ la olu dɛsɛlen bɛ ka sira sɔrɔ minisiri min ye sini bɛ Segu ni Dɔnko ma a taara an ka gesedanaw yɔrɔ Mɛnɛkura ani Dawudabugu minnu ye bolola baarakɛlaw ye k'a fɔ ko Mali jigi b'aw fana kan a kana kɛ ko ɲinan kɛra aw kɔ maa bɛ sɛba bɛ fɛn dɔ fila kɔ ma ɲina kɔ dɛ siga t'o la info matin kuma na nin ye ale minisiri kelen in kɛ Aruna Ɲang awɔ a ko nin ayiwa a ko gouvernement ye fɛɛrɛw tigɛ koyi fɛɛrɛ minnu bɛna kɛ sababu ye don n'a nataw la ka jamanadenw ka u wasa a fɛɛrɛ dɔw ye min ye u y'a yira k'a fɔ jamana
an ka jamana kɔnɔ sukaro bɛ an bolo an bɛ min dun an ni fɛn ma bɔ kɔfɛ ka na an b'o dun fo tile 92 a ko min ye nɔnɔ ye an b'o dun an ni fɛn mana ka bɔ kɔ kan fo tile 59 min ye farinimuru ye sa an b'o dun an ni fɛn ma bɔ kɔfɛ ka na fo tile 63 min ye tulu ye sa min bɛ bilankɔrɔ la ɲɛsigi la an b'o dun fo tile 44 an ni fɛn ma dun ni kunsungala nana nin bɛ yɛlɛ o tiɲɛ ye ne yɛrɛ ko bɔnjamba o mun fɔ ni min bi ko tɛ kelen tiɲɛ na kɔni o fɛnɛ min bɛ fɔ ani min ye tiɲɛ ye kelen ye dɛ ayiwa o tɛ kelen ye jamana ɲɛmaa an ka jamana cɛmancɛ fanga in a kun kan ka cɛ jamanakuntigi sigi kan o de ye kuma koloma yɔrɔ yɛrɛ ye bɛɛ bɛ k'o de don ma kɔnɔ sini mula yi ale ye da sonya k'a don fɔ a ko mars kalo san 2022 o ye san kelen ko ye o y'a dɔgɔ duman yɛrɛ o k'a kɛtɔ an bɛ mars la k'a san kelen kɛtɔ ala k'o kɛ ami l'indépendant ye mun fɔ indépendant kumana a ko ni min ye péage ye ale ye wari sarali a kuma cayara a cayara dɛ fo bɛntigiw ani kamiyɔnbatigiw taxitigiw ni sotaramatigiw ali mototigiw semako kun tɛ koyi u y'olu lajɔ de jagoya katakatani u ye mɔgɔw lajigin ka bɔ a kɔnɔ de Ablaye o wulikajɔ min ye nin n'a tora sen na a bɛ sɔn ka jamana yɛrɛ fereke don fanga cɛmancɛ fanga la u ko a ko sera yɔrɔ min na nɛgɛ tɔɔrɔ ye fan ye an bɛ taa nin bila fo bandaw yɛrɛ nɛgɛkɔrɔ bandaw n'a ka jama u ko k'a y'a to an yɛrɛ b'a nin k'an fɛ koyi Ablaye min ye jamana ɲɛmaa kalata ye san 2020 sɛgɛsɛgɛli kɛra kulu dɔ fɛ n'u k'a ma ko statistics ale ye dantigɛli min kɛ a ka sɛgɛsɛgɛli ma a ko Alu Boubacar Diallo ko u ka sɛgɛsɛgɛli ma ale kɔni 100 o b'a de bolo o y'a ɲiniyɔrɔ ye nka a bɛ komi k'a bɛ tɔw bɛɛ lajɛlen ye Musa Mara bɛ da o kan 100 ale ye 17 ye Sumani Dube Mayiga 100 ale ye 9 ye Musa Modibo Sidibe ani Seku Modibo Jara 100 a kelen bɛɛ o ye 8 ye Hussein Amin Gindo ale b'a datugu 100 5 o y'ale ta ye Bakari ye jɔyɔrɔ jumɛn ma Bakari ta fɔ Bariya mais indépendant de wa ou bien ni parti tigiw ye bon d'accord ayiwa Bakari o ma se tɛgɛrɛ fɔ la koyi an ka communiqué-kɛla min bɛ mɔgɔw la yɛlɛ Yusu Keyita ni dɔw k'a ma Petit Gimba y'a yɛrɛ sɔrɔ a ye fiɲɛ sɔrɔ a to u nisɔndiyara kosɛbɛ nka dɔw y'i da suɲɛ a bɔra kaso la a kan ka dɔw caman kɛ dɛ nka a kan ka dɔw yɛrɛ y'i da suɲɛ k'a fɔ kuma dɔ fɔ ne bolo o de ye kuma nafama yɛrɛ k'i t'i hakili to o yɛrɛ la a ma se foli la i t'i da ma don i yɛrɛ la a ma se foli la jeni nin ye Sirabaka ka sara dɔ ye sebi remarque dɔ maa tan ni saba tora la dɛ tiɲɛ kɛra olu kun nka maa kelen de tora la Covid-19 bi dɔgɔkun tɛmɛnen n'i ye bi ani dɔgɔkun tɛmɛnen lajɛ ko jate y'a jira k'a fɔ dɔ farala banabagatɔw kan dɛ o kɔrɔ k'an ka hakili to an yɛrɛ la kabini an b'an kuma la Ablaye o bila kɛrɛfɛ l'indicateur de niveau yani kube min bɛ Amadu Haya Sanogo ni a tɔɲɔgɔn jalakilen ninnu kɔ kama yani jalaki kɛ jɔw la Amadu Haya Sanogo a kumana maliyɛnw fɛ a ko nin Ablaye ma don kuma kɔnɔ ayiwa ma don kuma kɔnɔ min ye Baɲangara mara ye colonel major Ismaïl Wage o kuma fɔ ale ni tɔlɔba politique ani diinɛ Imam Mahi Watara ale kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ an ka politique maaw ani diinɛ baarakɛlaw k'u bɛ ka fereke don kuma la dɛ politique kɛ to politique ma diinɛ kɛ to diinɛ ma an b'o de dɔn wa o de ye laada ye anw yɛrɛ fɛ yan kuma in de ayiwa kabako fa dunya kɔnɔ kabako fa dunya fa farankaba a ko kalaban ka kobaw ana ka koba kalabankura ni ye binganikɛla dɔ ye filɛ ka sɔrɔsi kɔrɔ dɔ wa ka mugu ni kisɛ ci a la a ɲɛnama jɔlen a ka moto ta a ka telefɔni fɛnɛ ta hali wari min kun b'a kun ka jufa wolongi ka taa n'o ye Ablaye ka tigɛla warala an fɛ yan sa nin ye maa dɔw ye minnu ni olu kɔni a bɛ se k'a fɔ boli banna maa fila minnu n'olu ye kojugukɛla alakaliw ye patron min kɛra kɔsan na 3e arrondissement fɛ n'o ye Munumunu Salo ye u ka marayɔrɔ kɔnɔ k'u bɔra cɛ fila ka minnu ye kojugukɛla alakaliw ye cɛ fila ninnu taara
u ye moto ye ka to yan n'u ka sagosi a dugusɛjɛ u minɛlen kɔ tuma min na u taara u yira faamaw la u kan k'u ka ko dɔ bɛrɛ la min ye adamaden yɛrɛ fari fan dɔw feereli ye Bamakɔ yan ani Kati Sɛbɛdo commissariat min bɛ premier arrondissement na Kati k'a bɔra janfan kulu dɔ kalama minnu tun bɛ adamadenw ni kɛnɛ karaba u mako bɛ fɛn minnu na adamaden ko la ni o bɛ se ka kɛ hadamaden joli ani hadamaden kɔnɔnafɛnw u ko Bakarijan ka fisaman ye i y'a kuma fɔ yan u ko nin baara in bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka kɛ cɛba dɔw ye n'o ye Dawuda Yatara ye n'u k'a ma Sitani a ko bɛ sɛgɛsɛgɛli la ko min mana bɔ a la Ablaye an n'aw lakali Ablaye nin ye Siramanka Kasara ye min kɛra Moribabugu sira la Kanu Ben a filɛ nin kana cɛ 3 de walo moto Jakarta kan kelen sara Nogoni na 2 olu kɔni jugunin don u bɛ bolo fɛn fɛn na mɔgɔ ma kɛ Ala ye ka dɔn yanni kunnafoni kɛ se an ma an k'a lakali Ala b'a kun cɛ Ala kan kisi gɛrɛgɛrɛ mina yɛrɛ Bamakɔ n'a ka gɛrɛgɛrɛ Ala kan kisi amin ne tun y'a fɔ ye n ko village kibaru ko a fɔ mɔgɔw tɛ village tɛ dɛ parce que n'a y'an village mɔgɔ b'a fɔ dugu tɛ ayi dɛ dugu tɛ yɔrɔ dɔ don ɲɛnajɛ yɔrɔ sɛbɛnnikɛ yɔrɔ don baarakɛ yɔrɔ don kosɛbɛ village kibaru n ko a filɛ nin a tɛnkulen don centre national cinéma kɛrɛfɛ a ɲɛsinnen don hôtel de l'amitié kɛrɛfɛ a seleke doni bɛ taa INA secondaire la donc o village kibaru ni ne y'o fɔ n ko waati dɔ la ɲɛnajɛ de tun bɛ kɛ a la waati dɔ la kosɛbɛ mais a bɔra mun na n ko gafe dɔ tun bɛ bamanankan na u b'a fɔ kibaru o gafe tun bɛ sɛbɛn bamanankan na k'a di sɛnɛkɛlaw ma k'a ɲɛsin ma u la kunnafoni ni samiya bɛ kɛ ani kunnafoni wɔrɔ jamana taabolo kan o de tun bɛ sɛbɛn k'a d'u ma donc u b'a fɔ le journal kibaru après ils ont fait le kibaru et le jabaru fulfulde ani soninke donc journal tun bɛ sɛbɛn o la ni mɔgɔ bɛ se ko kalan la donc o baara yɔrɔ de tun ye village kibaru ye hali bi o village kibaru bɛ yen ayiwa mɔgɔw bɛ kan baarakɛya la ni mɔgɔw ye fana b'a fɛ texte traduit ni nanzara sɛbɛn bolo n'i b'a fɛ k'a yɛlɛma kan wɛrɛ la n'i taara yɔrɔ la u b'a yɛlɛma k'a di n'o banna sufɛ comme espace tun bɛ yen théâtre bɔ yɔrɔ tun bɛ yen mɔgɔw tun bɛ taa concert k'a la ne y'a fɔ muso dɔ ye tɔgɔ sɔrɔ k'a sɔrɔ a b'o yɛrɛ n ko Kunba Sidibe Kunba Saba tun bɛ taa jeu la Kunba yɛrɛ tɔgɔ sɔrɔ k'a to a bɛ kibaru la n t'a dɔn ni den wolo ka fara kan ayi mun bɛ n bolo ka fara kan a don na a yɛrɛ sera kɛ waati dɔ la a donnin kama Arayiban o fana ye kɔrɔlen ko ye Arayiban hôtel La Gare ale ni maa minnu tun bɛ ŋanaya la a donnin kama Morikante ani Salifu Keyita tun tɛ Morikante Tijani ani cɛ dɔn kɛ Dasi Diagne Magan Ganez olu de tun bɛ kotigiya la doni u sina kun ye les ambassadeurs du buffet les ambassadeurs du motel Salifu de tun bɛ yen u nana ninnu de bila kibaru lancement na a bɛ se ka don mɔgɔw kun ma cogo min na Ablaye o ɲɔgɔn dan in kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya stade Modibo Keyita la a donnin kama Bakari bi filɛ a ma diya dɛ hakili bɛ Salifu Keyita ka dɔnkili kɛcogo dɔ la a ko kii jama bɛɛ b'a fɔ la a ma ko fana b'a segin a kan ko kii an b'a fɔ ko kii a bɛ bon kibaru a nana fɔ dɔgɔdɔgɔnin na dɔnkili kɔnɔna la a bɛ nka ɲɔgɔn da ma bɔ foyi fɛ dɛ Salifu ye cɛ dɛ an ka to la Salifu a ɲɔgɔn dɔnkili nka olu fila u tilalen kɔ tuma min na jury ma se k'u départager u ye jɔnjɔn di a kelen bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ ko a ye kibaru ko an y'a dabɔ min kama wa ko a kɛra o ye kibaru na sera tubarikala Dunbiya Bakari Dubo kalama fila a bi filɛ